Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ balima lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, yɔrɔjan mɔgɔ fara yɔrɔ surumɔgɔ kan, ka bɛn ni bɛɛ lajɛlen ka waati cogo ni waati barikama in na. Aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kan. Jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye araba o araba ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 22 n'a ma wele ko At-Tibb An-Nabawi. Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale ye furakɛli kɛ cogo min na ani alikuranɛ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. Walanda tɛmɛnen o kun ye sigida 13nan ye, bi bɛna kɛ sigida 14nan ye. Walanda tɛmɛnen an kumana fɛn min kan o ye Touré ye. An ye nafa belebelebaw fɔ o la. Hakɛto belebele o bɛ ɲini balimaw fɛ ka sababu kɛ an famana aw ma waati ni a kɛcogo don baaraw kun cayalen don kosɛbɛ. O hakɛto bɛ ɲini an balima lajɛlikɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ. Aw bisimila At-Tibb sanfɛ fo ka taa fara Bashir TV kan. Nin wagati in na an bɛna folikan ta ka ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ma n'o de ye Fadilatu Sheikh Mahamoud. Fadilatu Sheikh Touré, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wal minna wa bihi at-tawfiq wal azima. والصلاة والسلام التمان الأكملان على خير الورى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. أيها المجتمعون الكرام والمستمعات على قناة At-Tibb وبصير TV، نسأل الله تعالى أن يبارك في جهودنا كلها وجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. أمي الله تعالى تنو كان يمن كسيتشاميني مسينفه أكاك على كراكانا كسومونا كسوبا سنمونكا an maw ma alla dige ne bara man kali fara se kiyama jodo ma ala kan bela zilen faro jama kul san mainka. Amin ya rab. O tamine ko fambe an lamel kala kelken na bela zilen fu chef fara musoka mali kono mali kokan kabo anka TV sanfe ani kabo Bashir TV sanfe lala. Ambe Allah Ta'ala dele bara mun filani ambe kan ke ala ka baren ke ala kama bare ala kana setan ni yoro soro ala Inshallah. o kofe amba fa ambalmo ye ambe yafa yinin ke kelken na bela delen fe kada kan wati laba nununa ko chara kosobe Naam. nkamba jigiya mawo kelken na bela delen ba famu Naam. o kofe amba fa kelken na bela delen au bisimla At-Tibb An-Nabawi kenaka ne masata ala ka diɲɛ ana ka bɛn sama ye. Alhamdulillah an balima lajɛlikɛla an b'aw fo dante foli min na nin kun ye an karamɔgɔkɛ ka kuma ɲɛbila n'o de ye Fadilatu Sheikh Touré Mahamoud Touré Habatu Sauda. Alhamdulillah walanda tɛmɛnen an kumana yiri barikama kan. An kumana yiri mun kan o ye Touré ye. Alhamdulillah nafa caman fɔra o la. Alhamdulillah bi an bɛna o tɔ continuer ni yiri barikama mun bɛ yen. An b'a ɲini an karamɔgɔkɛ fɛ an bɛ dɔ fɔ o la. An b'a ɲini maliyɛnw fɛ a ka nin video in a k'a partager. A k'a partager kabako kumaw de b'a kɔnɔ, kuma nafamaw de b'a kɔnɔ, yiri barikamaw de b'a kɔnɔ, yiri mun fɔra kuranɛ kɔnɔna la. Alhamdulillah an y'o ta kelen k'o fɔ aw ɲɛna. An nana se yɔrɔ min na o de ye Touré ye. Fadilatu Sheikh Touré. Naam. Alhamdulillah walanda tɛmɛnen an kumana Touré kan. I ye nafa caman fɔ an ye. Naam. A bɛ bana mun furakɛ. Naam. Alhamdulillah i y'o caman fɔ. Naam. N'a sɔrɔ farankan bɛ yen i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Naam. Ani n'a sɔrɔ yiri wɛrɛ bɛ yen yiri barikama wɛrɛ bɛ yen. Naam. I b'o o da an balima lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen tulo kan. Naam. Bashir TV fo ka taa fara At-Tibb kan. Maliyɛnw a y'a partager. Tayyib Fadilatu Sheikh Al-Allama Naam. Tarawele an bɛ fo kosɛbɛ Naam. i ka jija ni ani aw ka cɛsiriw la. Alhamdulillah. an bɛ ala deli kutuwato minnu bɛ a bɛ kan ka kɛ ala k'a kɛ ala kama baara ye. Inshallah amina rabbi. ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ. Amina rabbi. o kɔfɛ an delila k'a fɔ an ka lamɛnnikɛlaw ye. Naam. an ko At-Tibb An-Nabawi ye fɛn min ye ala kira ka kanda de don sallallahu alaihi wasallam Naam. kanda min k'a fɔ
banaw bɛ furakɛ a la kɛcogo minnu na ne sariya bɛ diɲɛ ni sira mun fana ye ni ala kɛra ye baara minnu kɛ a n'a yamaruya kan de fɛn minnu kɛli la ani sɔhabaw ye minnu kɛ ni tabiina tabi'i minnu kɛ ani fa kana se nin waati ma o hukumu kɔnɔna na sa an k'a dɔn walanda tɛmɛnen na n'o ye sigi 13nan ye an kun kumana yiriw caman kan ka kɔn anw ye ka alhamdulilayi da kwasi toro mun na nin ye an ko toro ye yiri la belebeleba don i n'a fɔ an balimaw y'a mɛn cogo minnu na o sababu la hali an ye kumakan dɔ fɔ a la an ko a sabotila ala kira ko sallallahu alaihi wasallam n'a y'a sɔrɔ ale kun b'a fɔ k'a fɔ yiri den min bɔra aljina kɔnɔ ka na ko a kun b'a fɔ toro ye o yiri in dɔ ye o mun fila nin o bɛ fɛn bonya yira na o kɔfɛ Alahu Taala fana y'a kale toro la alikuranɛ kɔnɔna na ne yɔrɔ kelen na suran kelen fana kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn bonya de yira na o kama de kuma dɔ la ne b'a fɔ n ka kumakanw na n b'a fɔ an balimaw ye shifaukum tata kidamikum an ko an bɛɛ lajɛlen an k'a dɔn k'a fɔ an ka furaw b'an sen tɛgɛ kɔrɔ de e dan ye k'e sen kɔrɔta dɔrɔn e ka mɔgɔɲɛfɛn kɛnɛya fanfɛla la kira ka nɔ kan sallallahu alaihi wasallam i b'a sɔrɔ yen nɔ k'a sɔrɔ i ma taa yɔrɔ foyi la ka d'a kan ala kira ka taabolo de ye At-Tibb An-Nabawi fɛngɛ wala kuma dɔ n b'a fɔ n ka kuma dɔw fana la n ko ne kira yɛrɛ bila ne ɲininka n b'a fɔ kira cira ni fɛn fila de ye a fɛn fɔlɔfɔlɔ de k'an dusukun furakɛ ka yira Alahu Taala la dɔɔni kɛra jɛsɔrɔ bɛɛ lajɛlen minnu bɛ laseli kɛ ala ta ni kira ta ye olu b'o taabolo kan a fɛn filanan de ye kira sallallahu alaihi wasallam a ma ɲinɛ an ka farikolo kɔ k'an farikolo fana k'a fana kɛnɛya n'an banana farikolo bɛ se ka kɛnɛya cogo mun na ka lafiyaw sɔrɔ so ka ala bato kira cira nin fila bɛɛ lajɛlen o bonda in fana alhamdulillah an ka salafu tɛmɛnenw caman sɔrɔ la minnu ye kitabu yɛrɛ warafu o bonda in fana kɔnɔna na wala mun fila nin ye wala n'an y'o fila in ta k'a lajɛ an b'a dɔn k'a fɔ nin ye walanda min k'a fɔ n'a barika ka bon kosɛbɛ walasa an ye nafa caman fɔ toro la a nafaw ka ca kosɛbɛ nka alhamdulillah Alahu Taala ye fɛn mun nɔgɔya an ye o waati kunkurunin kɔnɔ ka bɛn ni waati n'a cogo ye an danna o ma ani Alahu Taala sɔnna fɛn wɛrɛ fana bɛ yen tuguni min sabatira alikuranɛ kɔnɔna na a sabatila fana ala kɛra ka kumakanw fana hadisa kɛnɛmanw fana kɔnɔna na nɛɛma ni kisi b'a ye ni ala sɔnna bi an bɛna ɲɔgɔn bɔrɔ ɲɔgɔn o fana ye i n'a fɔ an balimaw bɛɛ lajɛlen bɛna a fana ja ye o bɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a ja la cogo mun na ni ala ka dɛmɛ ye o ye fɛn jumɛn a bɛ fɔ o ma At-Tibb An-Nabawi kɔnɔna na a bɛ fɔ o de ma ko kisawu kisawu ala ye nin fana tɔgɔ wele alikuranɛ kɔnɔ a y'a tɔgɔ wele yɔrɔ mun na o ye suratul bakara ye ala y'a tɔgɔ wele suratul bakara aya 61 na nabila ye Musa alayhi salam a n'a ka mantonw ka koɲɛ kɔnɔna na la yana don o kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ kisawu yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye kisawu ye yiri de yiri min k'a fɔ a yiriden laman don a falifɛn laman don a yiriden kɛnɛ laman don i n'a fɔ fɛ khiyaru bɛ cogo mun na n'o ye kɔnkɔn ye i n'a fɔ kɔnkɔn bɛ cogo mun na ani kɔnkɔn de ka surun wa olu de fana bɔlen don o sababu la hali kisawu yɛrɛ kɔrɔtɔ la tawsiri jɛsuraw bolo tawsiri dɔɔnikɛlaw yɛrɛ ye kisawu fasari k'a fɔ kɔnkɔn don nka ni kɔnkɔn don o tɛ fɛn kelen ye kɔnkɔn de bɛ wele arabukan na ko khiyar al-khiyar o ye kɔnkɔn ye kisawu o fana ye fɛn de ye a yiriden kɛnɛ don a nɛgɛlamanfɛn don i b'a fana san k'a wɔɔrɔ i n'a fɔ kɔnkɔn bɛ kɛ cogo o cogo a fana bɛ kɛ o kɛcogo de la wa falinfɛn dɔ falinfɛn min k'a fɔ a fana bɛ fofo dugukolo sanfɛ i n'a fɔ zɛrɛnw bɛ cogo mun na i n'a fɔ mɛlɛw bɛ cogo mun na i n'a fɔ ale kɔnkɔn kelen bɛ fofo dugukolo sanfɛ cogo mun na a fana bɛ ten wa fofo fana la dɔnnikɛlaw ko a la
ko a jɛngɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ kuma dɔ la fa santimɛtiri 25 o bɛ 38 ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɛn dɔ fɛn min k'a fɔ ani nin fɛn kofɔlen ninnu bɔlen don o cogo kelen fana la i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na ko a couleur fana binkɛnɛlaman don nka ale binkɛnɛlaman in an k'a dɔn k'a fɔ fɛn tɛ k'a fɔ a binkɛnɛ fɔrilen don i n'a fɔ kɔnkɔn binkɛnɛ fɔrilen bɛ cogo min na ale t'o cogo ye ale ka binkɛnɛya ma surunya kɔngɔ na voilà ale ka binkɛnɛya fɔrilen tɛ kosɛbɛ kuma dɔ ne y'a ka binkɛnɛya ta k'a lajɛ a ko n'a fɔ a bɛna surunya ka taa jɛya côté fanfɛla la voilà o y'a ka o lahara ye nka o kɔfɛ sa an ko Alahu Taala y'a tɔgɔ fɔ alikuranɛ kɔnɔ ala y'a fɔ yɔrɔ jumɛn na aya jumɛn na o de Alahu Taala ko idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbak يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وغثائها الله أكبر وغثائها وفومها وأدسها وبصرها نعم ألا يكون مفو نكورنا هاي نكونو وكوري في نمي نعم Allah Ta'ala kwa ma kisao konyala basande la fa pour gambal mo nga famu ango yire munu to na Qur'an kono abi bara da minani wulude ko ko mana hisa kono abi bara da mi soraka odaka wala na fi mun fana na Qur'an kono abi hadisa fana kono nana hadisa ni Qur'an ne be ke ka nyongon dafa wala ne dalilu tani yorola a dalilu yare bo fana tani yorola pour gambal mo nga famu Allah Ta'ala ko ni ayen kono ko Bani Israilakaw no yi nabi la Musa ka mawe no yi Israeliyaw no yi Yahudiyaw ulu yo kanto Musa ma ko Musa e ka fo e tigi Alahu Taala ye e tigi Ala ye e ka dɔn k'a fɔ an tɛ se ka sabari ni dumuni suguya kelen kan o y'a sɔrɔ Alahu Taala kun ye fanisiriya ba kɛ Bani Israilakaw kan Ala kun ye fanisiriya kɛ ni fɛn jumɛn a kun bɛ dumuniw jigi o kan i n'a fɔ saluwa ani mani ninnu ne ye liw ye o tun y'o ka dumuni ye saluwa o de bɛ wele an fɛ o fana o ye kɔnɔ sogo de ye kɔnɔ sugu dɔ bɛ a bɛ wele an fɛ an b'a fɔ kayi kayi de bɛ wele ko saluwa arabukan na kayi sugu Ala kun bɛ kɔnɔ sogo yirani Ala kun b'a jigi k'a di Bani Israilakaw ma o b'a dɔn o cogo kelen fana la li nɔnɔ Ala kun bɛ nin bɛɛ lajɛlen d'o ma daha fɛn o fɛn kun ka d'o ye damita fɛnw na a dumuniman fɛnw na Ala kun b'a d'o ma pour que o ka se k'ale Alahu Taala ka ci de o ka kan bato k'ale Alahu Taala fana ka yamaruya kan bato wala an k'a dɔn fana Yahudiyaw ye maaw ye Mahamoud kana ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ makati gɛlɛnw don ma yadalenw don Allahu Akbar kuma dɔ la ne ɲininka n b'a fɔ Ala ye danfɛn fɛn o fɛn da surtout adamaden na Yahudiya de ka gɛlɛn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen Allahu Akbar siga foyi tɛ nin na ka d'a kan kuranɛ o kumakan dɔw sabati mun na Yahudiyaw de delila k'a fɔ Nabilahi Musa ye alayhi salam ko Musa ma ko Ala ko Falasitine dugu mun filɛ nin ye k'a fɔ ale y'an yamaruya an ka don a kɔnɔ an tɛ don a kɔnɔ abada madama k'a sɔrɔ fangabaw maa kana gɛlɛnw olu bɛ Falasitine dugukolo kɔnɔna na o sabula kuma la suruya la o ko Musa ma fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun ko Musa ko e ne tigi Ala ka taa nin kafiru ninnu kɛlɛ anw bɛ sigi yan ka e Musa ni ka Ala kɔnɔ n'aw tilala kɛlɛ la waati min na an bɛna sɔrɔ ka don Allahu Akbar Allahu Ta'ala yatihuna fil ard Allahu Ta'ala nana fɔ an ye kuranɛ aya in kɔnɔna na ko ale Allahu Ta'ala o fiyɛ dugukolo kan o ye san 40 de kɛ o sigiyɔrɔ kelen na o ma se ka don Falasitine dugu kɔnɔ kuma la suruya la olu tile delila k'a fɔ Musa ma fana ko Musa ma la nu'mina laka hatta nara Allaha zaharatan ko an tɛ da i ka cidenya la abada fo i ka Ala yira an na de ɲɛŋɔɲi wala olu de nin fɔ Ala Nabilahi Musa maa yadalenw don o ye nin kuma ninnu o y'a suguya camanba de fɔ a ka ca kosɛbɛ olu y'a fɔ yɔrɔ ka kumakan na ko n'a bɔnna
wa aibahu kulu ala dewndi ulu ala kanu yondi Allahu akbar o ciwogelo nana fa yoro do fanala ko Allah taala tegama gelay Allahu akbar ka toro bal yada wala masuta tan sallallahu taala bol fla ferleno ya Allah man yasha kayfa yasha abin fakar chogla min kadi ali wala oyo kanto Musa mam nam kwanti sabari abada dumunin sugo kelenka ya fam la nasibira la ta'amin wahidin kwanti sabari dumunin sugo kelenka ka sallallahu taala ko ka kono yira de ndoma ka liu doma ale ka bo ale Allah taala ka fansire kono o kwama yetige Allah taala wele anye aka yakhruj lana mimma tunbitul ardu min bakhilha wa khaiha wa fumiha wa adasa ko aka Allah taala wele atigi ala wele o ma fa antigi de ko Musa made eke tigi ala de wele o wayra ka fo lu tigi te Musa ka alai wala ulu tigi te Musa ka alai olan ko kana ka gele ko e ka wele aka boli kanya dugukolo la dugukolo be femi un fale min bakhilha ka bo yiri den kenola bakhilu fana flane don kala do ya fasari ko ina fo woso o be kuna nyongo nunu o be banangu na nyongo don kala do ya ni fana fasari tenga ni ala sona amina se ni fana adamna walanda kelen le don kala femi fani kola wala ko dugukolo be kan falin fe munun fali yilide munun fare aka ala dele ala ko de doma note muy kono sugo nunu e obe lina nyaw li nono e ko lo mo to la bi onana fatuni nam waqthaiha ani dugukolo sanve ke sawu munun be ka fo be fali ala ko fana fali dugukolo kan ala ko nyone doma Egypt dugukolo kan nam ke sawi amo be mo indorne la wore bi walandai nam wani dalil min ba yara ka fo ke saw to godana alquran kono ango don galaw do ya fasiri nam ko kongon na kongon te na ala sona a photo fani ambalmo nya koramina yirola ni Allah taala ka deme wa soraka fo Musa ituni nam ko o mu flani ka bo dukulu ke sawula minu konkon bolendo anu tamnen kofe ka wa adasu fanala adasu fane fe min ka fo kuma dora ne tigan kuru de be na fa bi boye doni nan tigan kuru ka suru nyongona doni nga ane tigan kuru tikele na la sona amina nin kelken na bela de len yiran mona anu kofe kullay lay fumu lay de yani athawmu lay ya fam o ko ala ka lay fana followe do ko lo mo bore la anu ko fe ko mun tuguni wa basariha ni jaba kenaw wala ni ko ne fisiri wala dai masabe kan fanisira ka ala ka dumum dama ako awti se ni sima ble ala ka kongon na yongo ne dama o be yire den gene o be lay na yongo o be misala tigan kuruna o be so na yongo o be jaba na yongo Musa fa kanto ma ala atastabdiluna alladhi huwa adina billadhi huwa khair ihbitu misr Allahu akbar ko tuma aw be fende yine fe min ka fo no e fen dogoy mani fe min ka fo annafatala kusebe abo yine fende duma fe min ka fo no hera ka bo o kore abi kan ke sawo munu yini dukolo ka falin fe nunu abi kon wulu munu yini o ka dogo fe nduma ni Allah taala be ka fansira min ka kan ka dumuni duma mun dama ko hera de ka wonga tama ka yini fe ngwa Allahu akbar ko Allah taala ka fansira be kon le ko fale ni ko nodo ay jigi ka boya ka bo nim bursi kono yorena ata Egypt du hol Misra du hol sanfela la aka don sugu kono na e bitu Misra fa inna lakum ma asaratum aka do yoro la fe mun ba be kan yini ko abino kelken na bela dilin sore wa ne dalile min ba yara ka fa ke sa wo fendo me nana alquran kono kumala suriyala wala qala ibn baytar anga don kala dobe noy docteur doye abi wele ko ibn baytar ale afa ga kuma kan do kono nana ko ke sa wo mun flani akhfa min al khiyari wasra adiman
ko kisaw ye fɛn min k'a fɔ i n'a fɔ an delila k'a fɔ kuma ɲɛbila la a ka fɛgɛ ka tɛmɛ kɔnkɔn kan a binkɛnɛlaman fana fɔrɔlen tɛ ka kɔnkɔn i n'a fɔ kɔnkɔn wa fana ne y'a tigɛ k'a kɛ da la a dundala fana ka fɛgɛ ka tɛmɛ kɔnkɔn ka da ka kɔnkɔn kolo ka girin ni ale ye pour que k'a fɔ misaliya la na kɔnkɔn ne y'a bila sisan a ka tile 3 ɲɔgɔn kɛ ne nana k'a wɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a kolo kun ka girin min kɛ a bɔr'o cogoya la dɔ bɛ bɔ a la kuma dɔ la hali a ɲimi cogo b'a fɔ a bɛ kamana gan dɔɔni ko i k'a dɔn kɔnkɔn kisaw mun filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ o lahara de kɔnɔna na o kɔfɛ fana ko an k'a dɔn ale kisaw kelen mun filɛ nin ye ne y'a ta k'a lajɛ kuma dɔ la ko i b'a sɔrɔ fana i bɛ taa sɔrɔ ani fɛngɛ fana bɔlen don k'o ye walqari'u kari'u tɛ dɔwɛrɛ o ye ji de je ko a n'o fana bɔlen don a n'o bɔlen bɛ cogo jumɛn la ni falen cogo la dugukolo sanfɛ a n'o bɔlen bɛ cogo jumɛn fana la ni dun cogo fana la ka d'a kan o fɛn min k'a fɔ a bɛ wɔrɔn k'a dun kisaw fana ye fɛn min k'a fɔ n'o fana bɛ wɔrɔn k'a dun o cogoya de la o bɔlen don balo sɔrɔ sira ta fanfɛla la o y'ale ka kumakan ye o la o kɔfɛ dɔnnikɛla dɔ wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ibonizatira ale y'a fɔ a ka kumakan na ko alkisaw yaskunu haralata walsafara wa yadiru albawlu wa yaskunu alatos ale y'a fɔ a ka kumakan na ko kisaw ko fɛn min don ko ale ye fiya daminɛ fali bɛ kalaya min kɛ waati bɛɛ i b'a sɔrɔ maa dɔw fali bɛ n'a a ka kala ko kisaw bɛ kɛ sababu ye a b'o kalaya a b'a bali o kɔfɛ walisafara maa dɔw fana farikolo kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ nɛrɛmugulama ye pour que k'o faamu na sayi ye maa dɔ sɔrɔ sayi bana n'a ye maa dɔ sɔrɔ i b'a sɔrɔ ɲɛ couleur bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛma o cogo kelen fana la i b'a sɔrɔ sɔnɛ fana bɛ yɛlɛma o cogoya la i b'a tigilama farikolo couleur b'a fɔ a bɛ yɛlɛma dɔɔni pour que k'a faamu tuguni ni hepatite mana kɛ maa min n'o ye biyɛndimi bana ye biyɛndimi bana mana maa dɔw sɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'a sabutila a bɛ maa o maa la k'a fɔ bana dɔ sisan kɔni a dara kɛnɛ kan a bɛ nin na de a bana n'a ye maa min sɔrɔ o cogoya la a b'a tigilama farikolo couleur a b'a yɛlɛma k'a kɛ jaunilama ye wa a fɔra o jaunilama n'o ye nɛrɛlama ye ko kisaw a b'o fana bali o cogo kelen fana la adamaden minnu bɛ k'a fɔ sugunɛ kɛli ka gɛlɛ olu fana ma ko kisaw ye dunni a bɛ kɛ sababu ye a bɛ sugunɛ ko problème a b'o fana nɔgɔya adamaden ye o ye nafa ye ale ye min fɔ n'o b'a la a ko tɛmɛnen kɔfɛ tuguni maa minnu na minɔgɔ gɛlɛn bɛ to k'o sɛgɛn minɔgɔ bɛ to k'o sɛgɛn waati bɛɛ i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen u ka minɔgɔ ka jugu dɔw bɛ se ka ji min sisan a tɛ tɛmɛ miniti 5 kan minɔgɔ b'a minɛ tuguni dɔw bɛ miniti 10 minɔgɔ b'a minɛ o mun filɛ nin o ji ko gɛlɛn min b'a daminɛ dɔw minɛ fo ka da kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen ka gɔnɔ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ja ko maa o maa ne ye kisaw ma taaba ka itirize ko a bɛ kɛ sababu ye a b'o fana a b'o bali ninnu ye nafa ye nafa min k'a fɔ n'o taara ka bɔ an ka dɔnnikɛla fila ka kumakan na n'o ka kitabu dɔw kɔnɔ n'o dɔ ye Ibn Baytar a filanan ye Ibn Zazira ni karamɔgɔba 3 ye olu ye nin kumakan ninnu fɔ walasa fadilatu Sheikh Suleiman an ka dɔn kisaw mun filɛ nafa b'a la kosɛbɛ furakɛli bɔnakun kan nafa b'a la kosɛbɛ ni Adamu ni ka kɛnɛya fana ye ka d'a kan kisaw mun filɛ nin ye furakɛli la problème dɔw bɛ a bɛ adamaden dɔw sɔrɔ farikolo lebu dɔw la a bɛ kɛ sababu a b'o bali yamna'u masakil wa udhubu sihati wa qillatil nasat lebu dɔw bɛ n'o bɛ adamaden ka kɛnɛya sɔrɔ bana kunda ani maa minnu bɛ i b'a sɔrɔ waati bɛ falu donnen bɛ ɲɔgɔn na ko kisaw bɛ kɛ sababu ye a bɛ nin kɛlɛkɛna bɛɛ lajɛlen bali lebu ka adamaden fari sɔrɔ o ye fɛn jumɛn ye par exemple misaliya la
i farikolo fila cogoya la problème foyi t'a la nka ala k'an kisi k'an latanga sumunin dɔ ka se ka bɔ farikolo la sisan o sumunin bɔr'e la o kɛra lebu dɔ de ye min bangena farikolo sanfɛ o lebu in i k'a dɔn kisaw ye dunni a bɛ kɛ sababu a b'o bali o kuma kɔrɔ ye fɛn min ye maa o maa bɛ n'a farikolo kurukuru ka ca ne kisaw sɔrɔ k'a muntabaga ka itirize a bɛ kɛ sababu a b'o bali wa nin fana ka bɔ a la kisaw ye fɛn fana min bɛ sɔrɔ an fɛ yan dɛ ngali ko o yɔrɔ la a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ sɔrɔ an fɛ yan fana alhamdulillah hali aw ka yɔrɔ in ninnu na a bɛ sɔrɔ yen alhamdulillah ni y'ale den ye ani melon bɔlen don nka afwan ani kɔnkɔn bɔlen don nka kɔnkɔn tɛ o cogoya kelen na die sugu dɔ bɛ yen komi ne sera nafɛn feere yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ yiriden sugu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ kisaw bɛ yen kisaw i bɛ taa sɔrɔ ale kulɛri bɛ komi n'a fɔ a jɛmanlama a ka jan ni kɔnkɔn ye ale ka jan ni kɔnkɔn ye n'i y'a faamu voilà nafɛn feerelaw b'a feere nafɛn feerelaw b'a feere n t'a dɔn a tɔgɔ bɛ wele bamanankan la hɛrɛ mun na n bɛ tɔgɔ in fɛngɛ mɛ a mana kunkolo la voilà o mun filɛ nin ye i bɛ taa sɔrɔ kɔnkɔn janya mana kɛ misaliya la santimɛtiri 10 sisan i bɛ taa sɔrɔ kisaw ale janya a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fa santimɛtiri 20 ɲɔgɔn na ale den a ka jan ka tɛmɛ kɔnkɔn den kan janya la o cogoya la o y'a ka lahare ye pour que e ka se k'a faamu a fɛn ne filɛ nin ye alhamdulillah an balima lajɛlikɛlaw aw ɲɛ b'a la dɛ donc nin de don inshallah maa dɔw nafɛn feerelaw dɔw b'a san an balakaw dɔw b'a san k'a tigɛ tigɛ yɛrɛ k'a kɛ hali nana k'a kɛ hali nana ka ni ala taala sɔnna an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a tɔgɔ ɲini an bɛna a tɔgɔ fɔ an balimaw ye voilà o mun filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu bali hali maa mun fali salen bɛ waati bɛɛ kuraji tɛ maa mun ye hali i ka baarakɛtaw la parce que maa dɔw kuma dɔw la i b'a sɔrɔ a mana baara kɛ a b'a fɔ n fali bɛɛ lajɛlen kumunen don a bɛɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na wa kisaw bɛ kɛ sababu ye a b'o kɛlɛkɛna bɛɛ lajɛlen a b'a bali ni ala taala ka din ye a ko tuguni ya'mal ala muharabatil khumul maa minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ farikolo la joliw bɛ to ka simi khumul ye fɛn min ye i n'a fɔ ala k'an kisi ka an latan i n'a fɔ o ye sumanfɛn de ye maa min ma i n'a fɔ arakɔri o ka fɛn dɔ di adamaden dɔ ma sisan ne y'a min k'a tigilamaa lasu n'i ye lasura i b'a sɔrɔ farikolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka girin ɲɛ fɛ o mun filɛ nin ye ko kisaw de bɛ kɛ sababu ye o fɛn masina ninnu a bɛ kɛ sababu a b'a bali kɛrɛkɛrɛ pour que adamaden k'a faamu maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ joli bɛ simi farikolo la n'a joli simina farikolo la farikolo a bɛ girinya a bɛ girinya i b'a sɔrɔ e bɛ se ka bɔ yan sa ka taama ka taa fa gitɔrɔnda la foyi t'i la nka n'a farikolo simina pariɲɛ 40 yɛrɛ tɛ se k'a kɛ i tɛ se ka taama wa kisaw in a bɛ kɛ sababu ye a b'o bali san t'a dɔ bɛ na wala o kusa kelen dɛ wala o de don wala inshallah o mun fi i k'a dɔn o ye nafa ye min bɛ kisaw la o cogo kelen fana la a nana fɔ tuguni ko su'al bi kafatil anwa'ihi ko sɔgɔsɔgɔbana bɛ maa minnu sɔrɔ sɔgɔsɔgɔ n'a nasira bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn bɛ wele ko sɔgɔsɔgɔ k'a fɔ nin don nin tɛ a bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ alhamdulillah ko kisaw bɛ kɛ sababu ye a b'o fana a b'a bali alhamdulillah a b'a bali o ye nafa dɔ ye min b'a la sɔgɔsɔgɔ nɔɔniya bɛɛ a kɛra sɔgɔsɔgɔ sampuli ye o a kɛra sɔgɔsɔgɔnijɛ ye o kisaw i b'a kɛnɛ kɛnɛ ɲini dɔrɔn i b'a wɔrɔn dɔrɔn i b'a ɲimi i n'a fɔ kɔnkɔn bɛ ɲimi cogo min o bɛ n'a ka di ye sɔgɔsɔgɔ ta fan fɛ o bɛ n'a ka di ye fana i b'a n'a fɔ kɔnkɔn bɛ labɛn cogo i bɛ tulu ni fɛnw bɛɛ k'a la nka daminɛ i k'e janto i ka tulu dunta fana la tulu min fana i bɛna k'a la ne se bɛ yen i bɛ olive tulu san i b'a k'a la i n'a fɔ an delila k'o wala nafa cogo min na i b'o san i b'o k'a la ka da i bɛ min k'a fɔ a t'i kɛlɛ a b'i la kɛnɛya de o ye nafa ye min fana bɛ yen k'a fɔ a bɛ kisaw la a nana fɔ o la tuguni ko farikolo
la bano masakilu wa uzubil basari mislu hubul shabab wa atharuhu ko falkolo sanfɛla problème nunu ni ye kumakan min sawtila ka bɔ ibn Jazara min y'a fɔ ni y'ale ka kumakan de ko falkolo sanfɛla bana minnu bɛ k'a fɔ an y'a fɔ ko lebu minnu bɛ bɔ daminɛ falkolo sanfɛla la ko kisaw bɛ kɛ k'a bali ko misaliya la i n'a fɔ cɛmannu minnu bɛ i b'a sɔrɔ kurukuru misɛn bɛ bɔ o ɲɛda la voilà mɔgɔ dɔw bɛ cɛ dɔw bɛ i b'a sɔrɔ ɲɛda bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kurukuru n t'a dɔn a b'a wele cogo min na bitɔn mi bɔ ɲɛda la i y'a faamu wa a bɛ bɔ musomanin dɔw fana la wa cɛminnu fana la i k'a lajɛ kɛrɛkɛrɛ bolo ma a bɛ bɔ maa minnu na minnu ma furu kɛ fɔlɔ haba shabab ko bol shabab a tɔgɔ bɛ yɛlɛ ten cogo la dɔw b'a fɔ ko cɛminnu ka kanufɛ funakɛnɛ jeunes ka fɛn kanunen a kɔrɔ de jeunes kurukuru min bɛ bɔ denmisɛnninw ɲɛda la bitɔn o mun filɛ nin a bɛ kɛ sababu ye a b'o bali ani fɛn o fɛn o nɔ ye ka da bitɔn bɛ se ka bɔ maa dɔw ɲɛda la bitɔn kɔfɛ tasi fana bɛ se ka bɔ a la ka da ka kurukuru n'o bɔra sisan a dɔw ta bɛ nɛn ta dɔw ta nɛn bisi i bɛ taa sɔrɔ fɛn jɛman dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ n'o bɔra a kɔnɔ n'a sumala i b'a ye a fara bɛ wuli a bɛ tasi bila n'a ye tasi bila kisaw min kɛ o tasi kelen a b'o furakɛ n b'a fɔ wa atharuhu a fɛn o fɛn ye a nɔ ye a b'o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a b'a furakɛ nka la sa o bɛ kɛ lahara jumɛn na ne ye kisaw in sɔrɔ i bɛ se k'a bulu tobi i b'a min a kɛnɛ-kɛnɛ yɛrɛ i b'a woro i b'a kɛnɛ ɲimi i tɛ foyi k'a la kɔgɔ tɛ k'a la tulu tɛ k'a la foyi tɛ k'a la i n'a fɔ i bɛ kɔnkɔn kɛnɛ ɲimi cogoya mun na i b'a kɛ o cogo la nka n'o fana bɛ gɛlɛya i ma tuguni n'i y'a kɔnɔ ten sisan i bɛ taa sɔrɔ kisɛ dalen b'a kɔnɔ i n'a fɔ kɔnkɔn kisɛ bɛ kɔnkɔn kɔnɔ cogo mun na i bɛ se ka kisɛ in ta dɔrɔn kisɛ nɔrɔlanin bɛ fara fɛgɛmanin dɔw la o kɛnɛ a jɔ se ɲɛda la a ka ja ɲɛda la mi 5 6 dɔrɔn ɲɛda in ko o yɔrɔnin bɛɛ la i bɛ taa kɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 dɔrɔn kuru ko a bɛ kɛ n'a fɔ i ye tugu de a b'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ka bɔ yen o ye nafa ye nafa min k'a fɔ a bɛ kisaw la o cogo kelen fana la tuguni o kisaw kelen mun filɛ nin a fara ko a bɛ fɛn wɛrɛ fana kɛ misaliya la o ye fɛn jumɛn ye ko alkisaw muslimul jismi a bɛ kɛ sababu ye a bɛ adamaden a b'a la tula a b'a adamaden la tula komi e tulalen don o tɛ yan i ka cɛ fana b'o cogoya la wa i n'a fɔ ne ni ɲɔgɔn wala n'aw de fɛ ka tula an bɛ kɛ sababu an b'a yi mun na o sabatira ka bɔ an b'a Aisha ka kumakan na Ala ta'ala ma jɛna ka bɔ an b'a Aisha ma an b'a Aisha ko ani Aisha radiyallahu anha qalat raddat ummi an tusmunani lidukhuli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam falam aqbala alaiha bi shay'in mimma turidu hatta at'amani al-khithara bir-ratiba fasamunat alaihi ka asan thaman an b'a Aisha ko Allah ta'ala ma jana ka wa ma ako ale ba y'a laɲini k'a fɔ a k'ale tula yana ka don alakira kan sallallahu alaihi wasallam ko ale ba y'ale kunbɛ ɲɔgɔn ye ni fɛn o fɛn ye a ba ye fɛn o fɛn d'a ma ko si ma se ka kɛ sababu ye k'ale an ba Aisha nafa i n'a fɔ a ba bɛ kan a laɲini cogoya mun na ko fɔ ale ba y'ale ladumuni ne kɛsaw de a y'a ladumuni kɛsaw min fana ye birrotiba a kɛnɛ k'o la ala an ba Aisha sina ka tula o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a tulacogo fana a ɲɛna o lo mun filɛ sa hadisa ye pour que an balimaw ka faamu an b'a Aisha an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Ala ta'ala ma jɛna ka bɔ a ma ala kira y'a ma minɛ ka san lamana depuis o bɛ maga
wala ala kira nana don n'a ye naam a san 9 dɔɔni kalo ka fɔli la kosɛbɛ o y'a sɔrɔ maa kun don maa min a bɛ hawtɔ kuma la a cogoya la maa jalamani kun don dɔɔni an b'a ye sa Alahu taala ma jɛnɛ ka bɔ a ma kosɛbɛ maa don maa min farikolo bɛrɛ kun t'a la waati min na a masaw y'a laɲini n'o y'a a ba ye ani Abubakar Alahu taala ma jɛnɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen Abubakar Sidiki Alahu taala ma jɛnɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma a bɛna don ala kira kun o cogoya mun na ba nana sɔrɔ est-ce que n tɛ fɛn dɔ kɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ nin bɛ se ka farikolo dɔɔni sɔrɔ cogo min na yan'a ka don ala kira sallallahu alaihi wasallam ka furu la yana ka kɔɲɔ ka kɛ dale pour que an balimaw ka se ka faamu wala ko a ba ye dumuni ma fɛn o fɛn d'a ma a y'a bɛɛ dun si ma kɛ sababu ye k'ale Allahu akbar nka ale ye kisawu in dun dɔrɔn a sinna ka tila wala n b'a ye o la a nana ye arabu ka laada la o kun bɛ musow latula ka muso farikolo caya ne kisawu ye wala muso n'a lafasalen don hali ni denmuso min n'a bɛna se furu ma sisan n'a fasalen farikolo bɛrɛ t'a la kalo kelen ɲɔgɔn i b'a ka dumuni ta i bɛ kisawu k'a la kosɛbɛ a k'o dun ka caya kelen bɛ taa dafa dɔrɔn farikolo bɛɛ lajɛlen cogoya bɛ yɛlɛma wa an b'a ye o la yɔrɔnin kelen a bɛ se ka tula wa tula dɔrɔn tɛ a farikolo cɛ fana bɛ yen a bɛ magaya o cogoya la o ye fɛn min k'a fɔ a sabatila ka bɔ an b'a ye sa yɔrɔ Alahu taala ma jɛnna ka wa ma hadisa in fana an k'a dɔn k'a fɔ Tirmizi de ye hadisa in a y'a nati ka da waati n'a cogoya kan a dɔ la an b'a ɲɔngiri nin yɔrɔ in na ni Alahu taala sɔnna walanda tɔ minnu bɛ yen sigida wɛrɛ la inshallah an b'o lase ɲɔgɔn ma an bɛ Alahu taala deli ala ka bɛn sama d'an ma kɔrɔfɔli ala ka baara dɔ la ala k'an balimaw bɛɛ lajɛlen nafa n b'a la deli ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an latanga ka bɔ bana na nasira bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a mɛn i bɛ yɛrɛ furakɛ o bɛ i bɛ fura ɲini e banana de n'i ma bana dun e mɔgɔ si nin si la wa an b'a la deli ala k'an bɛɛ lajɛlen sabatilen to kɛnɛya kɔnɔna na ala ka baara dɔ bɛɛ lajɛlen fana la hada wa salli wa salli ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah an balima lajɛlikɛla an b'aw fo dante foli min na wagati yɛrɛ koron kama an bɛna bita in bila yan an kun bɛ ka kuma fɛn min kan bamanankan na o ye kusa ye hakili la aw caman bɛ sugu kɔnɔna la aw kan ka dɔn hali n'a t'a dɔn a b'a muso ɲininka aw musow bɛ a ɲɛfɔ aw ɲɛna donc bita in kɔni an bɛna bila yan an bɛ Alahu taala deli araba wɛrɛ ala k'o fara ne ni aw si kan o bɛ kɛ walanda tako 5nan ye aw bisimila a ka TV sanfɛ fo ka taa fara Basi TV kan an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh